sogoleno anani wati kerenkreni na au benisu anga shui na kunafuni la kumabao fleni ka keni mamudi koye dantikeli mununke aka sibiri don jere senfe anga jamana shariatigu ye a wele commune 5 tribunal labi wele mi na bora matuguni kunafuni alabona o temenen ko ka boyi ɲɔgɔnye ba min tun bɛ sena kuranko bunankun kan kunungo marskalo klefla anka dunanjiginso la n'an b'a wele ko hotel salam ale kɔni kuncɛra sɔgɔmada in na anka premier ministre Dr Bubu Sise ale ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔna na ni ne ye an ka bi kunnafoni la kumaba ye ni ala sɔnna ma an bɛna caman fara minnu kan k'o lase aw ma a y'aw bisimila. Biye taratado marskalo kile saba samba fla ani muganye ayaw dan se kukura aka bidon Kibaru kene konnana ina fo kunafoni bakurubaw la anya fa onyana togoya mina ka keni mamudi ko ka dantigelu ye aka sibiri laje senfe anka jamana shariatugu ya wele commune 5 tribunal la bi kligaina ode kama jamana kono don bora ni ka firi o tribunal dala bi kligaina Kibaru ya labando ya jira ka fo ko jamana nyemaw ye aklina kurabo Mamudi ko ka weleli ko kosegi ka keni okoye Mamudi ko konitara dantigeli doke palais de la culture la akanumbaga nyekoro amneta danyon aleni Umar Traoré olotumba keneka Sibiri temele Imam Mahmoud Digo ye jama fara ɲɔgɔn kan palais de la culture kɔnɔna na walasa u ka se ka hakilina falen kɛ gɛlɛya minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ fɛɛrɛ u bɛ se ka sɔrɔ o la cogoya min na i n'a fɔ kalanko gɛlɛya minnu bɛ an ka finitigiw kan olu n'u ɲɔgɔnna caman o kumakan ninnu kosɔn commune 5 tribunal ye wele bila a ma o wele jaabitɔ senfɛ jama bɔra fan bɛɛ ka na imam kɔkɔrɔma don i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na jama bɔkun tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛɛ b'a dɔn sibiri tɛmɛnen Imam Mahmoud Diko parrain de la CEMAS a ye proposition ni dénonciation dɔw kɛ a y'a ɲini école karamɔgɔw fɛ u ka taa kalan kɛ le peuple se portera garant de leur revendication qui est légitime n'o ye u ka hakɛ ye a filanan a y'a jira k'a fɔ jamana maracogo jugu o ka dabila ka kɛ jamana avion bɛ na avion bɛ couler au sol fɛn tɛ bɔ a la jamana programmation militaire wariw bɛ détourner fɛn tɛ bɔ a la fofokoro ni blende o bɛ kɛ carton ye fɛn tɛ bɔ a la o ka dabila o kuma in fɔli la sa o kuma u y'a ɲini k'u b'a bagabaga bi ka taa n'a ye tribunal commune 5 la k'u b'a ɲini k'a fɔ k'u b'a bagabaga ko k'a datugu pour que mɔgɔw kana bɔ jumadon jama min bɔra cɛbilen n'o ye ministre des affaires étrangères a taara imam sɔrɔ a ka so k'u bɛ hakɛto ɲini k'a fɛ k'o bɔra a ma ko donc ko imam ko a ma wele tribunal la o peuple bɛ bɔ jumadon le peuple malien sortira vendredi ni juma jiginna place de l'indépendance pour dire non à ce régime corrompu de IBK. Commune 5 tribunal da kun falen no jama la minnu kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kun dimilen no u ye kare kɔnɔnaw minɛ ka dusumakasi taamaw kɛ wa kumakan kelen de kun b'u bɛɛ da ko jamanakuntigi ka fanga bila Mamudu Diko nana kuma Mali ko de la faamaw y'a wele k'u bɛna ɲininka dakɔnɔkan na o ma jamanadenw fana wulila k'a kumana ni anw ka kuma de ye wa anw fana bɛna fara kan k'a jira k'a fɔ a ye min fɔ anw de hakilina don u tilala ka sira ko ɲɛ k'a bɔ a ma ni ala sɔnna a ma an kɔni sigilen bɛ k'an tulo mada Inshallah an mana kunnafoni wɛrɛ fɛn o fɛn min mɛn an n'o da silamɛw tulo kan an n'o da jamanadenw tulo kan muso ni denmisɛnnin caman de tun bɛ nin taamaba minnu cɛ la minnu y'a jira k'a fɔ ko u nisɔngoyalen no une fois imam delila k'a fɔ ko ni Mali kumabɔli dan'ale imam ni ne ma k'a jɛra k'a b'a nin di anw fana y'a jaabi hakili b'a la palais kelen kɔnɔ ne ko n'o de don anw musow fana b'a nin di imam ma a ka kɛ ka Mali kun moi je crois que u bɛ k'o kuma de kɔrɔ parce que imam bɔra yan sibiri don an bɛɛ tun bɛ yan a ma juguman fɔ ni ne ma fili ne ma ɲina imam de delili kɛ école karamɔgɔw deli u ka don k'an denw bɔ nin kɔnɔ parce que jamana filɛ n'i bɛ fɛ ka jamana massacrer ka jamana buruja ko gɛlɛn tɛ o éducation nagasi dɔrɔn n'i y'o kɛ i bɛ jamana ta tiɲɛ k'a bila donc n'o kuma min fɔra o k'o ma bɛn parce que tiɲɛ filɛ quoi tiɲɛ bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ la vérité ça fait toujours mal donc ni imam ye nin fɔ a yɛlɛlen na kɛ dɔw jeli kan k'u bɛ imam wele ko k'a ɲininka dalakan na donc an fɛnɛ bɛɛ nana imam n'a a bɛ ɲininka yɔrɔ min an bɛɛ bɛ ɲininka ye n'a bɛ don kaso la yɔrɔ min an bɛɛ bɛ don kaso la anw nakun ye o de ye a kɔni gansera nin kɛnɛ in kan ko sini araba lakɔli karamɔgɔw bɛɛ bɛna segin ka don kilasiw kɔnɔ Imam Mahmoud ka delili kosɔn walasa ka kalan kɛ denmisɛnninw kunna
Ni jamakuli in jɛnsɛnna basigi kɔnɔna na yanni u ka ɲɔgɔn kunbɛnba cɛ mun bɛna kɛ avril kalo tile 6 nata n'o bɛ bɛn jumadon ma san 2020 kɔnɔna na. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ɲɔgɔn ye ba min tun bɛ sen na kuran ko bunankun kan kunungo mars kalo tile 2 an ka dunanjigisoba la n'an b'a wele ko hôtel Salam ale kɔni kun cɛra bi sɔgɔmada in na dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ale ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔna na. Hakilina jiginna sigi yɛrɛ kun tun ye ka kuma kuran bɛ sɔrɔ togoya min na nɔgɔya la jamana 6 in ni ɲɔgɔn cɛ. Jamana 6 min ye CEDEAO jamana 14 dɔ ye. Idrissa Badimi, Anna Yvonne Traoré ale ni Umar Traoré olu tun bɛ NFTV maaw tɔgɔ la. Lajɛrɛ min baara o kurumbu karila kunungo CEDEAO jamana 6 minnu ko ka kuran di ɲɔgɔn ma nɔgɔya la n'o bɛ tali kɛ Mali, Burkina, Côte d'Ivoire, Sierra Leone, la Guinée, Libéria la olu ka dɔnniba ŋanaw fɛ n'an ko ma expert nanzarakan na u ye sɛbɛn dilan sɛbɛn min bɛ tali kɛ baaraw kan ka tɛmɛ sira min fɛ a n'a musaka kow ni k'o ta ni k'o da jamana 6 in kuranko n'a nafoloko minisiriw ɲɛkɔrɔ u ka bi lajɛrɛ bɛ tali kɛ walasa k'o sɛbɛnw fɛsɛfɛsɛ. La tenue de cette réunion est un témoignage supplémentaire de l'engagement de notre communauté à apporter des réponses concrètes aux problèmes. An ka jamana minisiri ɲɛma n'ale Dr Bubu Sise ye ale y'a jira k'a fɔ ko lajɛrɛ in b'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaw haminako ye jamanadenw bɛ se ka lafiya cogoya min na ani ko fantanya kɛlɛli sɔrɔ yiriwali olu tɛ se ka kɛ ni nafasɔrɔ sira dɔw ma yiriwa i n'a fɔ kuran. A ka kumaw kɔnɔna na k'a tɛ fɛ foyi ka don nin ko in senkɔrɔ k'a b'a ɲini minisiriw fɛ u ka teliya ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa nin ko in bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na jamanadenw ka kuran sɔrɔ sɔngɔ damatɛmɛdiya la. Ka aw ladɔnniya laɲini ye jamana minnu sigilen bɛ kwajida la n'u ka kuran fanga ka bon ka kuran samani k'a don gerenka jamanaw la walasa jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka damakɛɲɛ kuranko la. Wasadenw ka kalafili gafeba kɔnɔna na sɔgɔmada in na minisiriso min n'ale kɔni ɲɛsinnen don marabolo ko koɲɛw ma ale ni guvɛrnora ni o ye Bamako mara ɲɛmayaso ye olu kɔni jɛra ni ka kumaɲɔgɔnyaba kɛ u ka sigiyɔrɔw la. Nin kumaɲɔgɔnya ni bolila wasadenw ka kalafili kɛko ɲuman kan fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ yaasa mars kalo tile 29 Assemblée nationale kɔnɔna la kalafiliw ka kɛ hɛrɛ ani bade kɔnɔna la. Kɛnɛ ɲɛmaya tun bɛ marabolo ko minisiri bolo n'ale ye Bubakar Alpha Baye. Fadima Sibe a n'a ka jatala Bakari Kone olu tun b'a kɛnɛ kɔnɔna na. Nin lajɛ in kɛra MATD ni Bamako mara ɲɛmayaso maaw fɛ walasa ka wasaden kalafili baara labanw kɛ. U ye latigɛ caman ta u ka baara ninnu kelen-kelenna bɛɛ dɔ la i n'a fɔ kalafili sɛbɛnw tila-tilali ani ka kalafiliso jatew n'a kɛyɔrɔ dɔ Bamako kɔnɔ. Maraboloko minisiri yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan a ye u ka lajɛ in ɲɛfɔ an ye. Kama an bɛ kalata hukumu de kɔnɔna na députéw bɛna sigi bulon kɔnɔ wajibi don an ye taama min kɛ ka se Gawo ka se Menaka ani Segu ani Kulukɔrɔ ka taa ma filɛ labɛnni bɛ cogo di a bɛ bolo jumɛn kan fɛn jumɛnw bɛ yen gɛlɛya mun bɛ yen nɔgɔya minnu bɛ yen est-ce que an labɛnnen don ka taa nin kalata in na wajibi don sɔgɔmada in na an ka se ka na Bamakɔkaw fana ɲininka u ye baara boloda cogo di gouverneur da ser'o de ma k'a fɔ a ye baara min kɛ kabira kuma la sisan u labɛnnen don fo ka se carte di tuma la donc ni carte dir'u ma don min a kan ka di yɔrɔ min mɔgɔw kan ka taa yɔrɔ min u y'o bɛɛ labɛn donc an y'o kunnafoni de di parti politique ni société civile ka ciden minnu kun bɛ yan k'a da u tulo kan k'u ɲininka fana a kɛra u ɲɛna u haminako ye fɛn jumɛn ye u ye haminako fila dɔrɔn de fɔ ko jɔnniw bɛ siku tɔgɔya la bureau kɔnɔ n'a bɛ f'olu ma ko assesseur gouverneur ko k'a ye ci bila u ma k'u bɛ ka labɔ fanga fana b'a ta fila labɔ k'a fɔra ko bɛ kɛ 4 ye bureau bɛɛ kɔnɔna na u ko carte ko a ko ni carte banna carte bɛ di mɔgɔw ma yɔrɔ min a b'o fana la u bɛɛ labɛnnen don donc commission minnu sigilen mɔgɔ minnu sugadilen bɛ ka sigi o baara la olu bɛɛ labɛnnen don a bɔ ko min ye parti fana ka délégués ni fɛnw ye u ka tɔgɔw di joona ka na wala u k'a labɛn yanni kalata kuma ka se tile 12 dir'u ma u k'o baara kɛ parce que sariya ye o de fana fɔ donc an y'o bɛɛ de fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ awa mɔgɔw ye min fɔ an ye jaabi d'u ma o la awa mankan vraiment b'a la foyi ma b'a la bɛɛ ko k'u y'a faamuya. A tilala k'a jira n na k'a fɔ ko u ka baara in kɛra nimisi wasa ye. Nimisi wasa sɔrɔla kɛ komi labɛnni kɛra ka ban tɔ tora dɔrɔn de carte ka na
maaw bɛ taa kala ta yɔrɔ min a bɛ kɛ cogo minnu na maire bɛɛ tun bɛ yan donc baara kalifalen b'olu de ma policiers ɲɛmɔgɔw tun bɛ yan gendarmeries ɲɛmɔgɔw tun bɛ yan gouverneur n'a fana ka baarakɛdenw bɛɛ tun bɛ yan donc bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan kuma fɔra kunnafoni dira bɛɛ ma bɛɛ y'a faamuya hamina min tun bɛ minnu na carte ko ni fɛnw na o hamina a bɛ jaabi dir'u ma u b'u jɛna n'a ye. Parti politique ɲɛmaa dɔ fana ye dantigɛli kɛ. Yan nakun ye élection koɲaw kɛcogo ye komi an ye liste déposé kɛnɛ b'an bolo Bamako y'a b'an bolo région kɔnɔ donc sisan min ye élection ko komi yɛlɛma ko caman ma don a kɔnɔ ko kɔrɔ ninnu caman bɛ yen ko kura caman nana ka sigi donc kɔrɔlenw ma na o ma tila kuraw min ma olu man ka na donc o problème bɛ fo k'a ko fɛsɛfɛsɛ donc an nakun ye bi min fɛn fɛn n'a bɛ institution basigi a bɛ jamana basigi donc élection in wajibi don f'an ka taa la a kɛra cogo cogo an kan ka taa la a kɛra cogo a bɛ na fisaya o la n'an sera yan fɛn dɔw bɛ yen f'u ka ɲɛfɔ ministre ye fɛn caman fɛsɛfɛsɛ an ye surtout gouverneur u y'a bɛɛ fɛsɛfɛsɛ an ye ka kumaw y'an ɲininka mɔgɔw bɛɛ kuma na u sigira kan kɔnɔ fo ka lajɛ min ka di min hakilina bɛɛ fɔra bɛɛ fɛla o fɛla bɛ mɔgɔ kɔnɔ bɛɛ y'a fɔ k'i sigi u y'a kɛ ni hakili sigi basigi ka bɛɛ jaabi ka ɲɛ tiɲɛna a ɲɛna kosɛbɛ. An ma lɔndɔnniya k'a fɔ ko kalafili sɛbɛn ninnu bɛna di marisi kalo tile 7 san 2020. Search for Common Ground ni olu ye jɛkulu ye n'olu ka baara bɛnnen bɛ bɛnkan ɲini ma olu ye jamukan dɔ sigi bi sɔgɔmada in na Radisson Bulu la u ka baaraw bɛna tali kɛ bɛnkan ani danaya sɔrɔli la jamana ɲɛmaaw jamana kɔnɔdenw ani an ka kɛlɛkɛfini tabaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa finitigilakaw ka se ka kunnafoni u sɔmimankow la lakana sabatili sira kan an ka ɲɛmada Aminata Daɲɔ Mariam Sakɔ ale ni Sidibe Tijani ka sɔrɔlenw fɛ. Ni projet bâtissons ensemble ye projet ye min bɛ sen na kabini san 2017 a ɲɛsilen no jamana ɲɛmaaw jamana kɔnɔdenw fo ka taa se finitigiw ma walasa u ka se ka jɛ ka baara kɛ ni kunnafoni dili ɲuman ye. Nous sommes réunis aujourd'hui dans le cadre du colloque Paix et sécurité pour donner suite à la mise en œuvre du projet Bâtissons ensemble. Andale jɛlen bɛ bi bɛn ni lakana lajɛ de la yaasa ka jaabi di an ka baara bolodalen na n'a bɛ wele ko Bâtissons ensemble ka jɔli kɛ ɲɔgɔn fɛ o min musaka bɛɛ bɔra Britannique gouvernement fɛ Mali ni jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔbagaw ka bolo kan. Baara minnu kun ye ka danaya ni jɛɲɔgɔnya sinsin finitigilakaw jamana ɲɛmaaw ani jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ Mopti ni Gawo Mali kɔnɔ ani Tilaberi Niger jamana kɔnɔ a bɛ ka lawaleya Mali ni Niger Search for Common Ground maaw fɛ. An sɔnnen kɔ gɛlɛyaw ma Mali ni Niger furancɛ la n'a kɔlɔlɔw bɛ ka yɛlɛn Sahel bɛɛ la an ka cakɛda ye bolo kelen bɔ Mopti Gawo ani Tilaberi fɛ. Projet in ɲɛsilen do commune 15 de ma n'o ye Mali commune 9 ani Niger commune 6. Le projet a été mis en œuvre dans 15 communes, dont 9 au Mali et 6 au Niger. Baara ninnu bolodala marakafo 15 de kɔnɔ 9 bɛ Mali kɔnɔ 6 o bɛ Niger. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Koro sigida la Bondo Dugutene 2 ani Koro mara kɔnɔ. Banka sigida la Bayi Sokura ani Wankoro mara kɔnɔ. Ansongo sigida la Ansongo Tesid ani Wataguna mara kɔnɔ. Tilaberi dugu la Bankilare Ayoru Goruel Sanam Abala ani Banibanku maraw kɔnɔ. San 2 laban in kɔnɔ Mali ni Niger lakana ko nagashili y'a to wulikajɔ cayara bɛn sinsinli ani dugu 2 ɲɔgɔn cɛ baaraw kan. An ɲɛsinen bɛ kɛlɛ min ma juguw dalen tɛ kɛnɛ kan o bɛ ka kuma ɲɔgɔnya gɛlɛya kosɛbɛ o de kama a ka kan bɛɛ ka hakili jakabɔ fɛɛrɛw ɲininin kan nin ko in na yaasa an bɛɛ ka se ka an ɲɛsi gɛlɛya in ma ni ka kɛlɛ ka ban pewu. Gouverneur caman de tun bɛ nin kɛnɛ in kan minnu ye u dantigɛ. Projet ni asile sen kan ni san 2 ye a bɛ Mali kɔnɔ yan Gawo région ni Mopti région ani Tilaberi ni Niger fɛ. Projet sigi bɛ mun kan ka jɛɲɔgɔnya kuma ɲɔgɔnya baara ɲɔgɔnya sabati ka sinsin
an ka finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ ani dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ a ka ja lakana bɛ se ka sabati cogoya min na quoi parce que a dɔnna k'a fɔ bɛɛ sigilen bɛ k'a fɔ diɲɛ polisi ba i bɛna diɲɛ fɛn bɛɛ d'a ma ni kumaɲɔgɔn ta ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ u dalen tɛ ɲɔgɔn na se ka foyi kɛ ne ye polisi baara ɲumanba kɛ a bɛ kɛ ni mɔgɔw de ka dɛmɛ ye ni ka kunnafoni di ye donc projet sigilen bɛ kun kan k'o sinsin. An ka jamana lakana minisiri ka ciden tun bɛ nin kɛnɛ in kan a y'a ka nisɔndiyaw yira sabula ni baara ninnu waleyali bɛna kɛ sababu ye k'an ka jamana ka basigi ni bɛn ni keleya segin a ma. An ka mɔgɔ caman bɛ yan ni minnu bɛ ka baara ninnu kɛ population civile caman bɛ yan i y'a ye autorité administrative caman bɛ yan gouverneur de Tilaberi n'o ye Niger région dɔ ye gouverneur de Gao o représentelen don gouverneur de Mopti olu représentelen don mɔgɔ caman bɛ yan i ye a ye salle kɔnɔna lajɛ mɔgɔ caman bɛ service caman représentelen don olu de concerné don nin baara nin na u bɛna baara min kɛ bi o ye ka pratique ɲɛnamaw échanger entre les différents pays k'a fɔ u ɲɛna min bɛ kɛ Niger minnu bɛ kɛ Niger minnu bɛ kɛ Mali la yan a bɛ fɔ ma u bɛ k'o de pratique échanger pour que halisa baaraɲɔgɔnya nin bɛ population civile ni force de défense o ka renforcer danamaya min b'u ni ɲɔgɔn cɛ dɔ ka fara o kan halisa. Nin baara in bɛɛ musaka bɔra Grande Bretagne jamana de kunna u ka lasigidenso min b'an ka jamana kɔnɔna na o ɲɛmaa fana tun bɛ nin kɛnɛ in kan. Kalanko bunankun kan a bɛ waati janbɔ bi Mali kalanko kɛra kamanaganko ye barabila cayara karamɔgɔ kunda ka sababu kɛ u ni jamana ɲɛmaaw ka fɔɲɔgɔnkɔya ye u ka hakɛ dɔw ɲinini na kɔsa in na a yera k'a fɔ ko lakali karamɔgɔw ka jɛkulu la dɔ sɔrɔla min y'i fosi ni k'a fɔ a ka karamɔgɔw ye k'u ka don kilasiw kɔnɔna na yaasa ka faamuyali sɔrɔ o ko la Mariam Sakɔ ale n'a ka jatala taamana ka don lakɔliso dɔw kɔnɔna na u ye mun sɔrɔ an ka ɲɛmada o fɛ. An bɛ kulu dɔ de la a bɛ fɔ min ma ko synergie pour que école ka ta fɔ synergie kuma lase b'a ka fɔ ko école u ni gouvernement bɛnna fɔ la donc kalan bɛ wuli nin don jɛkulu in na tɔn dɔ de y'i sama ka bɔ a ka secrétaire général tɔgɔ la ka laɲini kɛ ko ale b'a ka participation jɔ synergie ka action na grève mun décrétera de 20 jours k'ale b'a ka participation jɔ ko dɔw k'ale b'a ɲini a ka tɔndenw fɛ u kana kalan kɛ école karamɔgɔw ka jɛkulu ni jɛkulu caman tɛ kelen ye mɔgɔ la faamuyalenw de don e kelen mana taa ko dɔ bɛn ko dɔ la ni mɔgɔw ye ka bɔ ka kuma jama tɔgɔ la ka sɔrɔ ni jama ma bɛn a jaabi kɛra min ye bɛɛ y'a ye école n'i ye Mali ta Kayi fɔ Kidali ka tila k'a ta Nara fɔ Sikaso école mun ye kalan kɛ est ce que école yɛrɛ ye kalan kɛ école ma kalan kɛ parce que an ka laɲini ma sabati an bɔra fɛn min kama a ma sabati donc ne ɲɛ t'a la cogo min na an bɛ don ka sɔrɔ an ka jɛkuluba ma yamaruya d'a ma k'an ka don u ni gouvernement ye nin bɛnna nin na u bɛnna nin na u bɛnna nin na. école ko ye malien citoyen bɛɛ ka problème de ye ni ko ko jamana ye ko ko école bon ni ye école ko fɛngɛlen ka cun a tɛ sira sɔrɔ la hali bi mɔgɔw ma sɔn ɲɔgɔn ye sinon école ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ fɛn fɔlɔfɔlɔ min n'an bɛ kuma o kan pour que fɛn bɛɛ ka sigi sen kan o ye école de ye mais n'i y'a ye a bɛ taa polopala la bon école kɔnɔ syndicat de bɛ yen n'u farala ɲɔgɔn kan ka école kungo maîtres défend maîtres dɔrɔn tɛ défend écoledenw bɛɛ ɲin b'a la parce que fɛn o fɛn ni école karamɔgɔ y'a sɔrɔ a tɔnɔ bɛ se fan bɛɛ ma dugu b'a sɔrɔ jamana b'a sɔrɔ an denw b'a sɔrɔ an yɛrɛ b'a sɔrɔ synergie min farala ɲɔgɔn kan n'u ye tɔnba sigi ka lutte kɛ dɔ de bɔr'o la n'o ye SNEC ye peut-être k'a fɔ ko école bɛ wuli o sugu la i bɛ tɔn min na hali n'i ka ŋaniya ye ko école ka wuli o y'an bɛɛ ka ŋaniya ye o i b'u convaincu ka synergie convaincu vraiment nin de don jamana bɛ sira min kan sisan bɛɛ ɲɛ b'a la maîtrise mɔgɔw hakili la ko maîtrise ɲɛ tɛ fɛn o fɛn na an ɲɛ b'o bɛɛ la problème ni mɔgɔw b'a ta sanfɛ a ka gɛlɛn n'o bɛɛ ye parce que n'i ko pour que problème yɛrɛ ka résolu ça n'engage que moi salaire problème de salaire yɛrɛ bɛ dabila pewu k'a reprendre à zéro ka bɛɛ fara tɔnba kelen kan k'a gérer ɲɔgɔn fɛ o dɔrɔn de y'a fɔra ye sinon n'an ye nin di nin bɛ wuli o bɛɛ faiblesse de ye an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kuma ni min fana fɔra fana u ka labato o dɔrɔn de b'an kisi. Min kumana Carlo na ko tɛnɛn école wuli
ani mɔgɔ jɛmakan tɛ a bɛ syndicat min yɛrɛ la n'olu jɛmakan tɛ syndicat caman de y'a signé ko kalan tɛ daminɛ f'u k'an ka condition régler n'o ma régler grève min n'an b'a kɔnɔna na ta o k'an ka ban le 13 bon ale ma tɔw kɔnɔ ale kelen wulila o la ka taa kuma jama tɔgɔ la dɔw ko wari le dira ma dɔw ko a bɛ ta bɛɛ y'i ta fɔta kɔni fɔ a la a ka kuma kɔni ma fɛn ɲa parce que école ma wuli école karamɔgɔw bɛ baara kɛ baara fitinin tɛ koyi donc anw yɛrɛ tali kun kan ka ɲɛnabɔ fɔlɔ ka sɔrɔ ka mɔgɔ tɔw ta ɲɛnabɔ mais o ko anw ta ko k'o bila kɔfɛ an ma ban o si ma ka tila ka na sisan k'anw sen dara o bɛ se ka kɛ yan. 9TV jabarani lajɛbagaw fasiri jama ka bolodi ɲɔgɔnma sera ka nin de bɔ ni ko yira o la bi su in na aw ka don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na an b'aw fo yan fo aw sigiyɔrɔw la an b'a fɔ halisa ala ka mali kolosuma ni ka bɛn ani kelenya ko sabati an ka jamana kɔnɔna na aw k'an bɛn waati wɛrɛw la.